agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi foli ke ka nyesi aka sango hiji deumo aw munu ye danaya takadaka aw ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la ka segi hera la dumunun kay berebereli kay nam moko be dien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur min to ma no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamo ya ko fenfen ajora jorola kan soja mogola ka mogo berebere ka koto mogo tala mogo te mindo ka nyeira mogo la anyo barade soro dunya la mukele kono ako ka aw bela jele la dunya silame munu me mali kono ani munu zigiro beno do diye jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe on damne nakaba op mana aw munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono agence Dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke jugo nyuma kalaw bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya aw ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla aw ka bulu ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jole olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wara bela jele la yoro be ani wati be baw bulu kuma do o ka busane de singa di agence Dunia Travel Service Jenwan kele mimbe au ka hiji ni au ka humura ke ka nya ale de do o pana ni au be kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni au be u ka yoro nyini u flani hippodrome yere la immeuble station soma yafula kulukoro sira dala o pana minyi ka do agence Dunia Travel Service ye kube dugawu ke hiji ni umura ke tugo nyuma ana musakaw ala ka noya silame bela jele yi innal hamda an filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲanguma bi ye juma ye juillet kalo ale tile 3 ye bi ye san 2026 bololabaarakɛlaw farafinna jamana 40 kɔ olu ka maa mafalo min ɲɛbila baara la an fɛ yanni minisiriw ta ka daminɛ sini mali ale kɔnɔna ya kongo ale kan ka jɔyɔrɔ di mali ma o jɛkulu in ɲɛmaaya la dɔrɔgu ni a ɲɔgɔnna olu bɛ se ka kɛlɛ cogo min na farikolo ɲɛnajɛ bolofara min bɛ n'o ɲɛsinnen don kɛnɛya ko ma centre de médecine ale ye baro sigi kɛ pionneau tɔgɔla so kɔnɔ sokɔrɔjikaw fɛ yen ka se ka ɲɛfɔli ka denmisɛnninnakaw ye olu bɛ se ka kisi o ma cogo min na min ye minisiriw ye olu bɛ wulikajɔ la ɲamanbɔyɔrɔ an bɛ se ka o sɔrɔ cogo min na min ye sefa wari miliyɔn 8 n'a kunkanfɛn ye miliyɔn 800 n'a kunkanfɛn ye o de donna minɛnw na ka se ka di sa Bamakɔ sigida 2nan kɔnɔna na o bɛ se ka kunbɛn cogo min na maa minnu bɛ ni olu kɔni bɛ kalanko hukumu kɔnɔna na kosɛbɛ kununko tun ye Prytanne ma olu ka kalanden minnu ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadaw ye olu ka bɔko 22nan premier ministre ale ye Jakarta 5 di o ko kɛnɛ kan ye farikolo ɲɛnajɛ ko ta na sira fɛ sa min ye coupe du monde ye e ko anw ka maaw senna tɛ ka sumaya nin ko in na kununko Algérie fana buruna Sisi ale ye se sɔrɔ o kan jaabi minnu sɔrɔla ani dolata minnu kan ka kɛ an na o da aw tulo kan marabolo ni togodaw kibaruya la sa Gawokaw fɛ maa dɔw kun minɛna olu bilara buuru feerelaw Gawokaw fɛ k'u bɛ sɔn ka baarabila kɛ min ye Korokaw fɛ yen sa olu ka sɛnɛkɛlaw olu ye ɲɛmaa kura sɔrɔ bɛɛ bɛnna ka sa ka maa min sugandi o taara ka kɛ ɲɛmaaya ye na ala sɔnna ma ni an ka kibaruya la belebelew ye sɔɔni sisan an bɛna minnu walawala Ana Jara Falaye Keyita ani ne yɛrɛ fɛ. Falaye bamananw ko zira sun ka jan ni dalifɛn bɛɛ ye nka barika t'a la dɛ na aw jɛra k'a tigɛ fo n'a kɛra kisɛ ni a denw ye dɛ n'o tɛ jerekala tɛ se ka bɔ a la kuma tɛ murukala ma nbili n'i y'o bɔra ye don min Falaye masiri min bɛ toromasamuso fɛ a b'o bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka se ka nbili dun n'i tɛ nbili dɔn anw fɛ Segu sa ma na fɛn ɲɛnamani minnu bɛ bɔ ni kama b'a la ta n'a bɛ t'i firi ji la n da ye a tɛ se ka wuli a yɛrɛ ye o de ye nbili ye
n'i bɛ fɛ ka tori musomasakɔrɔ kɔni ye baara la o ye nbili bɔ dɔ ye fala ye sɔgɔma in na an bɛ taa min ye danbalenw fɛ yen an bɛ taa min ye wolomasiri tabaw fɛ yen an bɛ taa mun ye an ka kɛlɛkɛcɛw fɛ yen sanfɛ ani duguma baara min bɛ ka kɛ bi malidenw yɛrɛ de bɛ ka a lakali an ye fala ye an ye maaw dɔw sɔrɔ ka bɔ kolongo ka dɔw sɔrɔ ka bɔ kajolo ka dɔw sɔrɔ ka bɔ jema ka dɔw sɔrɔ ka bɔ yelemane ka dɔw sɔrɔ ka bɔ sandare ka dɔw sɔrɔ ka bɔ min ye girekaw fɛ yen ko armée ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la olu kun t'a dɔn k'a fɔ ko nin se bɛɛ b'an ka wolomasiri tabaw ye fala ye baara min bɛ ka kɛ bi u y'a yira ni nin kun kɛra waati jan an filɛ kuma min na nin ye ko an tɛ sigi a kunna armée ye fɛɛrɛ jumɛn sigi sen kan yaasa ka se ka dugudenw ninnu lawasa nin cogoya in na kungo taalaw ka se ka taa kungo la sɛnɛkɛlaw ka se ka sɛnɛ kɛ mɔnikɛlaw ka se ka mɔni kɛ baganmaralaw ka se ka baara kɛ nka a bɛɛ n'a ta fala ye maa maa kumana an fɛ u ko ko jɔrɔna kelen bɛ u la jatigɛ min bɛ olu yɛrɛ dusukun kɔnɔna na ani maa ninnu ye ko minnu da u kan o kɛlen don k'a to bi olu yɛrɛ jama fariya yɔrɔ caman ɲɛ ka taa ye k'a sababuya kɛ armée yɛrɛ kun famana ka na o yɔrɔw la ani fana min ma n'an ka duguladenw ye fala ye armée ka wuli ka jɔ kɛ k'a fɔ an bɛ taa ka na sɔɔni u tulo bɛ fɛ ka fɛn bɛɛ mɛn fo o bamananw ko fala ye hɔn ka di dɛ nka ni minɛ ka fara a kan ka d'o fana ye min bɛ olu fɛ bi kɛlɛkɛcɛ minnu mana na dɔ kana fara olu kan u ka fisa u ka dɔ bɔ u la armée ale ka wuli ka jɔ belebelebaw a bɛ ka kɛ mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ i b'a mɛn an ka dugudenw de da nin waati in na an k'an senteliya drone bɛ yen maningalakaw fɛ yen maaw yɛrɛ y'a dɔn k'a faamuya k'a fɔ bi kuma minnu fɔr'u ye tulonkɛ kuma tɛ sabula bɛɛ lajɛlen ɲɛ ye min ye o ye wasakɛ ka taa min ye kangaba yanfan na ka bɔ yen ka se narenanfaw na min ye kita sira ni kati sira ni bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na yafala ye su ni tile wulikajɔ min bɛ armée bolo bi maa minnu bɛ bɔ sufɛ olu b'a kalama o n'i k'i tɛ da i ni sɔrɔdasiw kɔni de bɛ ɲɔgɔn na sisan nin waati in na o la baaraba jumɛnw sera ka kɛ o de ye k'a yira bɛɛ lajɛlen na bi k'a fɔ bamacɔ ni jugawale kɛbaw n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ o tun bɛ fɛlɛ bɔ maaw la maa caman y'a yira bi k'a fɔ dugu fan caman jamana fan caman fɛ armée ka se ka sew sɔrɔ o kɔni bɔra dogo la kunun ko min ye gawokaw fɛ ye kilomɛtiri 60 165 gawo kɛrɛfɛla la bamacɔ ni jugawale kɛba kangaran dɔw kun farala ɲɔgɔn kan ɲɔgɔn lajɛ k'o kɛ sa yaasa cogo min wulikajɔ bɛ se ka boloda an ka wolomasiri taw ye lasɔmili kɛ ka jateminɛw bɛɛ lajɛlen kɛ pankuru wulila k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la min ye kibaruya jɔnjɔnw fana sɔrɔla tuguni soribugukaw fɛ yen yɔrɔ min bɛ yen n'o o ye fina ye kilomɛtiri 25 soribugu ka taa ale ni kɔrɔyanfan fɛ kita sira do fala ye bamacɔ ni jugawale kɛbaw u bɛɛ lajɛlen kun n'o ye armée ye olu fana bɔ baara la ka kɔ o fana cɛ sa bɛɛ lajɛlen bɔra kalama k'a fɔ nin waati laban in na min ye wolomasiri tabaw ye u ka baara san ani dugu o don o de la sa narakaw ko olu kun ka sira datugura fala ye nin y'a san 2 ye ko ala nara a kun tɛ sigi maa si kɔnɔ k'a sira ta murujakaw olu yɛrɛ kun ye muruja bɔli yɛrɛ dabila pewu nka bi u ko alihamudulilayi baara min bɛ sen na armée bolo o bɛ ka olu hakili sigi kosɛbɛ nka bɛɛ lajɛlen ko min fala ye halisa ko ka dɔ fara baara in kan han olu maa mɛn ko u y'a ye de a kɛra olu yɛrɛ de ɲɛna ye san 2 maa si a tugu maa si la ka sira ta bi armée ye wuli ka jɔ kɛ o la anw yɛrɛ ka masina kɔnɔna na bi fala ye an ka kɔlɔn kɔnɔna na basigi bɛ ka na nka dugudenw ko hali bi yɔrɔw bɛ yɔrɔw la fala ye armée ka taa o yɔrɔw la min ye kucala sira ye yɔrɔw bɛ maaw sirannen don o ɲɛ buguni mara fana na maaw degunnen don yɔrɔ dɔw la bi fala ye sabula ko in kɛlen don min ye maa ninnu donna ni wari min ye u donna ni miirina min ye u ni dugudenw donna ɲɔgɔn na cogo min u ni maa minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kɔsa in na mun nana kɛ u ma gɛlɛya ye o ye taji ni moto ko min jɔlen filɛ nin ye sabula maa ni fɛn fɛn tun bɛ doni ka taa d'u ma ni katakatanin tɛ moto don olu senna tigɛlen o bɛ ka maa caman bila bi k'u kɔ bila dɔɔni dɔɔni wari tɛ ka sɔrɔ tuguni baara tɛ ka kɛ tuguni o bɛ ka kɛ degun ye olu bolo maa ni marifatigi tɛ se ka mɛn sigi la o fala ye o de la bi an ka marabolo caman na degun bɛ yen caman bɛ yen bi u t'a dɔn u b'a kɛ cogo di dugumisɛn caman bɛ yen halisa maa ninnu bɛ olu ni kan ye kosɛbɛ a ka d'u ye armée ka min kɛ bi fala ye u kana olu fana nɔfɛ n'u y'u gɛn ka bɔ sirabaw la n'u y'u gɛn ka bɔ bɔlɔnbaw la n'u y'u gɛn ka bɔ dugubaw la
dugumisɛnnin dɔw bɛ bi wocɛ dɔw bɛ yen min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kulukoro mara la min ye Segu mara la min ye Buguni mara la ni yɔrɔ ninnu dɔw bɛ bi fala maaw yɛrɛ b'a bila u kunna fɔlɔ ko ninnu bɛ se ka taa yɛrɛ fɔlɔ wa dɔw fana nalen don sisan u ye marifa bila pewu ka kɛlɛkɛminɛnw bila pewu ka motow bila pewu ka na fara sɛnɛkɛlaw kan o y'a ye cogo kura de ye sisan o la sa ko armée ka wuli ka jɔ in ka sinsin a ka taa ɲɛ a ka se ka an nafa dugudenw ka kibaruya sanuman di baara ka se ka kɛ yaasa u yɛrɛ ye min fɔ bi yɔrɔ caman na k'u ye lafiya sɔrɔ o lafiya ka se ka sinsin u ka se ka baara kɛ u ka se ka tɔnɔbɔ u ka se ka nafa sɔrɔ n'o tɛ hali ɲɔnɔ yɛrɛ fan dɔw la bi hali bi falayi jɔrɔna bɛ maaw la han sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye aw bisimila hôtel lafiya la ni ko hôtel lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya hôtel lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel lafiya référence do jateminɛlikɛla jɛkulu dɔw olu y'a yira k'a fɔ ko Mali kɔnɔna na maliden 100 siradala maa 83 buruburu 9 k'olu sɔnnen don wasabu furancɛ fanga ale ye centre min sigilen don cɛncɛnfuga jamanaw kɔnɔna na ale de ye nin kimɛli kɛ n'a bɛ fɔ a ma nanzarakan na ko sondage u y'a yira sa ko Mali marabolo 7 u ka baara kɛra o de kɔnɔna na ani Bamako maa 2,320 u y'olu de ɲininka min ye baɲumankɛtɔn ye n'o o ye centre Sahel ye bɛn ni kelenya bolodi ɲɔgɔn ma ale ni jɛkulu ka se ka ɲɔgɔn faamuya baara in u y'a kɛ o hukumu de kɔnɔna na juillet kalo tile 2 sa u ye kimɛli kɛ k'a yira sa k'a fɔ k'u ka babu ye tannikɛ min na u ye ɲininkali min kɛ maaw la o ye Mali a n'a dɛmɛbaga jɛkulu olu cɛlaw bɛ cogo di o fana kɔfɛ sa u ka kuma wɛrɛw ye tali kɛ mun wɛrɛ la tuguni u bɛ taa lakana ko ta na sira fɛ sariya ko ta na sira min ye diinɛ ko a n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw Vamara Berete ale tun b'a ko kɛnɛ kan kunungo jaabi ale bɔli kɛnɛ kan. Maaw hakilila tali jamana ko la o b'a to ɲɛmaaw bɛ se ka bilasiralan sɔrɔ
ka fura ɲini jamanadenw an bena kow la. O de hakilina kɔnɔ ONG Centre Sahel pour la paix et le développement o ni jateminɛli kulu jusqu'à bolo di ɲɔgɔn ma kɔnɔ o ye maaw dala sumusumu sondage Bamako ani marabolo caaman kɔnɔ mun hakɛ bɛ taa maa 2,300 ni kɔ la. ɲininkaliw la kumaba dɔ kun ye yalima maaw nimisi wasan bɛ furancɛla fanga mara cogoya la wa jamana kuntigi bɛ maaw bolo cogo di fo ka taa se ɲininkali caaman wɛrɛw ma. jaabi minnu sɔrɔla bakuruba la jamana maracogo transition taabolo est-ce que maaw fɛlako dɔ u fɛlako tɛ an y'a sɔrɔ kɛmɛ sira la a ka ca ni 80 maa minnu ko transition taabolo olu fɛlako ye an kɛlen ka maaw ɲininka fɛnɛ président de la transition o ka ko ka bon u ma kosɛbɛ de wa dɔɔni ou bien o ka ko ka bon u ma a ma bon u ma fewu tiɲɛ la o fɛnɛ kɛmɛ sira la a ka ca ni 90 ye maa minnu ko président de la transition ka ko ka bon u ma min ye an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ye an ye ɲininkali kɛ an taara sɔrɔ n'i ye bu ye ta n'i ye haut conseil président ta n'o ye hadara ye olu kɛmɛ sira la maa min k'u ka ko ka bon ma a bi mɔgɔ 85 bɔ ka sɔrɔ n'an ye Mamudu Diko ta kɛmɛ sira maa 20 ɲɔgɔnna de ko k'a ka ko ka bon ma bon n b'a fɔ cogo min comme ne bɛ baara kɛ ninnu question ninnu kan a bɛ san 10 bɔ sinon san jan tɛmɛnenw na n kun ye min mesurer ninnu 3 bɛɛ kun i bɛ taa sɔrɔ maa min ko ka bon ma a kun bɛ 80 sanfɛ u 3 bɛɛ mais an bɛ don min na ko bi kɔni n y'a jateminɛ k'a fɔ tiɲɛ la Mamudu Diko ta bi tɔw ta duguma awa an tun ye ɲininkali fɛnɛ kɛ jamanaw fɛnɛ jamana min b'an lamini ou bien ka taa se Faransi ni Rusiw ma o la an y'a sɔrɔ Rusi ani Chine kɛmɛ sira la n'i y'a ta mɔgɔ min ko olu ka ko ka bon ma a ka ca ni 80 k'a sɔrɔ n'an ye Faransi ta ka Algérie ta ka Mauritanie ta ka CEDEAO jɛkulu fɛnɛ ta an y'a sɔrɔ kɛmɛ sira la maa min ko k'u ka ko ma bon ma o fɛnɛ ka ca ni 80 donc an bɛ se k'a faamu k'a fɔ Rusi ni Chine de ye maaw fɛlako ye n ye tɔ minnu cité olu tɛ maaw fɛlako ye ten an ye maaw ɲininka fɛnɛ transition ka kan ka wuli k'a ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnya jumɛn de ma teliya la o la banbanciw kɛlɛli b'a la ka baara ɲini ka di denmisɛnninw ma o b'a la ani fɛnɛ fɛnw sɔngɔ gɛlɛyalen don o b'a la kuranko fɛnɛ bɔra ani karibiranko bɔra donc an bɛ se ka conseil min di an ka jamana marabaaw ma o de ye banbanciw kɛlɛli dɔrɔn tɛ fɛn ɲɛnabɔ ni population sɛgɛnna ka se niveau dɔ la o fɛnɛ man ɲi donc a ka ɲi u k'a lajɛ baarako bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min fɛnw prix fɛnw sɔngɔ bɛ se ka jigin cogo min karibiranko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min ani électricité ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min. Centre Sahel maaw ka kɔrɔfɔw la k'u y'u ka nin dasumusumu jaabiw da ɲɛnɛmaya yaasa bɛɛ lajɛlen ka se k'a sɔrɔ wa o b'a ŋaniya jaabi min bɔra kɔnɔ jamana ɲɛmaaw ka se k'o ta ka baara kɛ n'a ye jamana ɲɛtaa kama. Donc min nana ni hakilila ye c'est que jamana bɛ taabolo min kan bi bɛɛ b'a kalama donc a ka kan bɛɛ k'i jɔyɔrɔ kɛ fasoko la donc nous on s'est dit k'an fana jɔyɔrɔ de ye nin ye fasoko la an jɔyɔrɔ ye mun na se ka taa population ɲininka u hakilila ye jumɛn ye jamana taabolo la donc o de y'an bila nin na o de y'a to an wulila ka se cabinet JC ma parce que cabinet JC fana ye cabinet ye a ka baara ye nin fɛn depuis 100 ans a bɛ nin fɛn nasugu de kɛ donc an sera ma ka a ɲini a fɛ a ka nin baara ninnu kɛ donc a ye baara in kɛ ka na donc résultat mun bɔra an kɔni an nimisi wasara la parce que a ye population mun de ɲininka et puis u nana n'a ye cogoya min na a bɛ population hakilila de fɔ a ka d'an ye population ye hakilila mun fɔ faamaw k'a ta ba la parce que n'i bɛ jamana kɔnɔ ni jamanadenw y'u hakilila fɔ a ka kan aw minnu ye jamana ɲɛmɔgɔw ye n'a bɛ jamana gérer a k'a ta ba la o de kɔni o ka d'an ye ka se médiaw ma a ka se Mali dɛmɛbaga jɛkulu caman ma pour que u ka se k'a ta ba la u ka se ka baara kɛ n'a ye parce que fɛn caman de b'a kɔnɔ recommandation caman formulé la kɔnɔ an b'a jiga n'u taara ka bala la a bɛ jamana dɛmɛ kosɛbɛ. Nin kɛnɛ in kan kunnafonilaw kun bɔ mɛn ka caya kosɛbɛ u y'u ka ɲininkaliw sɛmɛ baara labɛnbagaw la sɛbɛnfura in koɲɛw bɛɛ lajɛlen kan wa u ye jaabiw sɔrɔ ka bɔ baara in kɛbagaw yɔrɔ. An bɛ taa Katikaw fɛ yen Britane ni ale ye sɔrɔsi denmisɛnninw ka kalanso ye min bɛ sigila sen kan Katikaw fɛ yen olu ka ɲɔgɔntaw n'o ni ɲɔgɔnmadaw ye sa olu tɔgɔla don sigiko 22 kɛnɛ sigira Kɔrika Afisatu Sidibe ale de kɛra denmisɛnnin ye min kɔni ka kuru cayara ni bɛɛ lajɛlen ta ye 17 buruburu 75
min ye denmisɛnnin 200 ɲɔgɔnko ye olu kɔni ye ɲɛta sɔrɔ ni kuru 4 ɲɔgɔnna ye a yirala sa k'a fɔ ko kɛnɛ in kan sa premier ministre yɛrɛ ale tun bɛ yen min ye baara in bɛɛ lajɛlen kɛra ale ɲɛna denmisɛnw ye ɲɔgɔlɔnbaw kɛ min ye u ka baaraw kɛcogo ye seko ni dɔnko ta nasiraw ye u y'olu fana ye kimɛliko ta nasira fɛ sa u ka directeur ba n'o o ye lieutenant colonel Sɛkɛ Amala Bayɛla ye ale ko k'olu kɔni fɛ yen sa ɲinan kɔni san kɔnɔna na 100 kan 100 olu ye o de sɔrɔ maa si ma to kilasi kɔrɔw kɔnɔna na defu u y'o kɛ ten cogo la min ye Bayɛla ye a y'a yira sa ko u bɛ ka baara kɛ robotigi fana kan ani bɔlɔlɔsiraw kan premier ministre a ko ko ale nana jamanakuntigi tɔgɔ la ka fɔ ni tanu ta ka ɲɛsin u ma u ka nin baara kɛlen ninnu na cɛsiri ni timinandiya u ka se ka o kɛ nin waati in na sa denmisɛnnin 700 o de kɔni bɛ Prytanée kɔnɔna na yen jamana wɛrɛ minnu maaw b'a la sa u bɛ taa se maa 11 ma min ye Prytanée yɛrɛ sa ale kɔni kɛ kun ye sa ka kalan kɛ ka se ka nafa ɲɛ faso ye nka ɲɛnajɛ in min ye général d'armée Sadio Kamara ye ale kɔni ɲɔgɔn tora bɛɛ lajɛlen dusukun na o kɛnɛ in ka ye fo ka taa se kɛnɛ ale wulili ma denmisɛnw ni maakɔrɔw ani sɔrɔdasi ɲɛmaa fɛn fɛn tun bɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ye o de to a hakili la kosɛbɛ Kulukoro gouverneur ko ɲɛmaa ale fana tun bɛ ɲɛmaa kɛrɛfɛ a ko la sabula min ye Kati ye ale bɛ Kulukoro mara a kɔnɔna na ne ko u tɛ se ka Prytanée ɲɔgɔnna sigi an ka marabolo bɛɛ la Prytanée 19 yan'a ka kɛ kurunin kelenni ye ten bɛɛ ko k'i den ka taa don a la bɛɛ den ti don a ti Bamakɔkaw yɛrɛ labɔ kuma tɛ togoda mɔgɔw ma o ɲuman ye min ye n'a sɔrɔ kalanso de kɔnɔ don ko kalan kɛcogo ɲɛnama de don k'a ka ɲi fala ye u k'a bolofaraw kɛ an ka marabolo bɛɛ la k'a kelen kelen sigi marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na musaka bɛ se ka bɔ marabolotigiw kun baara ka se ka kɛ ka ɲɛ n'an bɛ siniɲɛsigi ɲuman de fɛ kuma tɛ ba do tɔw la ni o tɛ ka ɲɛ sɔrɔ ni nin bɛ min yɛrɛ ka jugu kalanko la fala ye o de ye kɛnyɛrɛye kalanso de ka ca ni faso ta ye bi nka kɛnyɛrɛye tilancɛ bɛ ka wari bɛ bɔ faso de fana kun ne tɛ k'o de yɔrɔ de faamu kɛnyɛrɛye kalanso o ka ca ni faso ta ye bi i bɛ Gawo belebeleba in bɛɛ ta fala ye Mali ka lycée kelen de bɛ Gawo ni kɔsa in na tɛ fana Kayi fana bɛɛ Mali ka lycée kelen de tun bɛ Kayi o n'a ɲɔgɔnna caman donc ni ba bɛ don dɔ in na u bɛ musaka min bɔ ka di privéw ma privé kɔrɔ kɛnyɛrɛye i yɛrɛ k'i jija i yɛrɛ n'i ye min sɔrɔ m'a fɔ privé bɛɛ dɛ parce que privé caman fana bɛ yen olu tɛ faso ka dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen sɔrɔ minnu kɔni b'a sɔrɔ u ka ca bi fan bɛɛ fɛ wa min ye jamana yɛrɛ ka n'i ye jamana ka kiw ta bi ka commune ta bi ka jate yɛrɛ bo privéw ka ca ni min ye fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen n'an bɔra yen an bɛ taa Salenkura Kuluju la ministre minnu bɛ yen n'o olu ye mara kama bɔli kunna général de brigade Issa Ousmane Kulibali ani ministre min bɛ bolimafɛnko kunna Madina Sisoko n'a bɛ Damilakaw ka sigi la ka taa se ministre min bɛ yen n'o bɛ sigida lakana ko kunna olu bɛɛ lajɛlen jɛra ka baara belebeleba kɛ sa sigida ale filanan kɔnɔna na ɲamanbɔyɔrɔ n'a bɛ f'o ma ko dépôt d'ordre k'o sigi sen kan yanni min ye baaraw bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kelen kan o la sa an b'a yira aw la k'a fɔ min ye baara in ye a kɛkun ye sa sigida filanan ni ɲamanbɔyɔrɔ in ka bila ye yanni u ka ta ka taa yɔrɔ wɛrɛ la Bamakɔ kɔnɔna na baara in bɛɛ lajɛlen sa k'a kɛra an yɛrɛ ka minisiriso min bɛ yen n'o bɛ bolimafɛnko kunna ale ka jɛkulu dɔ bɛ yen o de ye baara in kɛ min ye voirie maaw ye kalifa baara kalifalen kun don ale la olu ka se k'o sigi sen kelen kan min ye sɛbɛnwari miliyɔn 500 o de kɔni donna baara kun fɔlɔ la ka se ka minɛnw san ka di u ma ani ka se ka yɔrɔ saniyalaw k'olu fana ɲini ka di u ma o la sa camion bɛni 5 o sanna Toguna Motors maaw fɛ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na yan min ye Desiva ye k'o di u ma n'o ye voirie maaw ye Toguna Motors ale de kɔni ye o bolimafɛn ninnu kɔni feereli baaraw kɛ min ye sɛbɛnwari miliyɔn wari fɛn fɛn donna nin ko in na sa sɛbɛnwari miliyɔn 864 o de donna baara in bɛɛ lajɛlen la Mali gouvernement fɛ yaasa ni ɲamanbɔyɔrɔ in bɛ se ka sigi cogo min na min ye ɲamaw ye u ka se ka bila yɔrɔ sɔrɔ an ka jamana ale kɔnɔna na yan'u ka taa fan wɛrɛ fɛ bolola baarakɛlaw ka jɛkuluba min bɛ farafinna kɔnɔ n'a fɔ a ma ko ODEPA ale maa ma falo min ɲɛbila baara la yan kununko o daminɛna dunanjigiso dɔ kɔnɔna na lajɛ in bɛ kɛ ka kɔn minisiriw ka lajɛ in ye nka kununko baara o kurunko karili tun bɛ Mamu Dafe bolo ale min y'an ka jamana minisiri ni seko ni dɔnko minisiri ye bolola baarakɛlaw ka minisiri fana don ale ni dunanjigiso minisiri kɛnɛ ka sa maa min bɛ yen n'o o bɛ ko ɲɛmaaya la nin waati in na ni jɛkulu ɲɛmaaya bɛ o bolo n'o ye Marie Cécile Mbuku Kimbata Saye
ale yɛrɛ fana tun bɛ kɛnɛ kan ye ka ɲɛsin maa ma falen caman ma Famara Berete ale taara ko datigɛli kɛnɛ kan an ka jɛ ka a ka sɔrɔlenw lajɛ. Ka fara nafasɔrɔ siraw kan bololabaara de ye baarada ye mun tɛ dancɛ siya ani kan dɔn. Bololabaara bɛ bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan baara kadara kɔnɔ. O ye bɛn ni keleya misaliba ye. O siratigɛ de la an ka jamana ye farafina jamana 28 bisimila farafina bololabaarakɛlaw ka yiriwali kuluba ODEPA minisiriw ka jalajɛ ta ko 12nan kɛnɛ kan. Mun baara bɛ sen an ka jamana kɔnɔ ka daminɛ juillet kalo tile 2 ka taa se a tile 4 ma. Donc an kan ka min faamuya ODEPA organisation ka ta ko 12 de ɲinan ye o nana kɛ Bamako o kɛra koba ye an ma an nisɔndiyara k'an balima minnu bɔra farafina jamana caman na ka na an fɛ yan pour que an kana seko ni dɔnko artisanat yɛrɛ ye mun ye an bɛ se k'a fɛsɛfɛsɛ artisanat bɛ se ka don ba la cogo min na bololabaarakɛlaw artisan u bɛ baara min kɛ u bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na u bɛ se ka bɔ ka artisanat a bɛ fɔ tubabukan na k'a repositionner a bɛ cogo min na bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ nafasɔrɔ siraw b'a kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ danbe b'a kɔnɔ an ka kɔrɔlenw b'a kɔnɔ mais an b'a fɛ sisan laɲini ye min ye sɔrɔ fitinin min b'a kɔnɔ ka sɔrɔ nati industrie hakɛ la k'a kɛ fɛnba ye min b'a to an ka artisanw farafina artisanw bɛ se ka balo cogo min na bon ala nana ta ko 12 in garijɛgɛ Mali garijɛgɛw la ni ala sɔnna ma bi an bɔra ka jamana 28 ka expertw ka baaraw de groupe kari sisan olu bɛna tile 2 baara kɛ pour que k'a yira na an bɛ se k'a fɛsɛfɛsɛ baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na artisanw bɛ se ka jukɔrɔma tɔnɔ cogo min na pour que nin conférence ministres bɛna sigi sibiri don pour que kana baaraw tɔw laban bon donc olu ka baaraw bɛna an dɛmɛ ka se ka faamuyaliba sɔrɔ artisanat dɛmɛ taasira n'a dɛmɛ siraw la. ODEPA minisiriw ka jalajɛ 12nan ye Mali bololabaarakɛlaw yɛrɛ k'a fɔ ni olu ka ko de ye o de la u sewalen bɛ dunanbaw bisimila kɛnɛ minnu bɛna kɛ dɔnta falen ani jɛɲɔgɔnya ɲuman sinsin sira ye farafina bololabaarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ. An nisɔndiyalen don ka nin accueil parce que i b'a ye artisanat taga sira fan o fan a tagabolo fan o fan olu bɛɛ bɛ fɔ nin yɔrɔ de la jamana 28 ka échange ni ɲɔgɔn cɛ ka partenariat kɛ ni ɲɛ tɛ dan n'o la quoi voilà donc nin kɛnɛ kan min bɛ min fɛ an y'o fɔ jɔn bɛna foire organiser jɔn bɛna formation organiser hali ka yala k'an ka yɔrɔw lajɛ ka échange d'expérience kɛ o bɛɛ de bɛ fɔ nin na donc anw nisɔndiyalen de bɛ nin accueil jamana ɲɛmɔgɔw jamana représentant fɛn fɛn danna u bɛɛ fo ka u bɛɛ waleɲuman dɔn. Sɔrɔko sira fɛ bololabaara jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Mali yiriwali ha ka ja farafina ɲɛta baaraw la ko o de la a ka kan bololabaara ka kɔkɔrɔma don k'a don ba la kosɛbɛ farafina. Donc vraiment nin ye koba ye farafina parce que n'i y'a jateminɛ bololabaarakɛla o de ka ca n'i y'a jateminɛ Mali yɛrɛ la a bɛ fɔ ko n'i ye tako 100 bɛ kɛ taa 40 ye artisan ye n'i y'a jate fana minɛ artisan bɛ na ni sɔrɔ min ye Mali kɔnɔ n'i ye sigiyɔrɔma 100 ta artisanat ye 22 ye a la n'i ye farafina yɛrɛ ta n'i ye sɔrɔ jateminɛ farafina sɔrɔ kɛmɛ sarada la 20 o ye artisanw ka baara kelen ye yɔrɔ b'a yira k'a fɔ artisanat n'a donna ba la a bɛ se ka kɛ sababu ye ka farafina sɛgɛn jugu in kɛlɛ mais a bɛ se ka kɛ sababu ye k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya sinsin. Baara dayɛlɛlen kɔfɛ ciden mun nana ka bɔ jamanaw kɔnɔ olu ye kumaɲɔgɔnw daminɛ walasa ka ODEPA minisiriw ka sigi labɛn. AES jamanaw y'a yira k'a fɔ ko u b'u senbɔ CPI senna n'o ye Cour pénale internationale ye bi maaw bɛ ka ɲininkali de kɛ n'a ma ɲɛ k'u y'o kɛ u bɛna mun bila o nɔ na o la sa jɛrɛba dɔ kɛra arɔmukaw fɛ yen k'a yira sa k'a fɔ ko olu tɔgɔla sɛbɛn min sigilen filɛ nin CPI tɔgɔla olu fana ye kiimɛliw kɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ ko nin jamana ninnu y'u senbɔ u senna a kɔlɔlɔntan tɛ sabula ɲɔngini dɔw bɛ yen olu kun kan ka ta ka ɲɛsin u ka maa dɔw ma wulikajɔ ni ko sira fɛ o la sa ko o fɛɛrɛw bɛna tigɛ cogo di a bɛna na ni kɔlɔlɔ ye o la Mali Burkina Niger kuma tɛ olu minnu kɛlen ka banbaatɔlen juguya wale kɛbaa caman kɔn nin waati in na ko o baaraw bɛna gɛlɛya n'u y'u senbɔ olu senna nka jateminɛlikɛlaw ni dɔnnifa dɔw y'a yira sa k'a fɔ
ko min ye nin jamana saba ye u yɛrɛ bɛ se k'u tɔgɔlata fana sigi sen kan kiiriko ta nasira fɛ a mana k'a maa sugu sugu ye n'o minɛna min ye sariyatigiw minnu ni sariya dɔnna minnu bɛ yen u b'a dɔn k'a fɔ ko o yamaruyalen don o de la sa ko o de kan ka teliya sabula maa minnu bɛ yen n'olu bɛ CPI ka bolo kan n'olu ka sɛbɛn kun donna ka ban olu ka sɛbɛn nana jɔ de diyagoya la wa k'u lasegin u ka jamana kiirisow ma CPI dun ka takun ye min ye yaasa jalatigɛli bɛ se ka kɛ kɛnɛ kan cogo min na nka maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko bi min ye AES jamanaw ye u yɛrɛ y'a ŋaniya k'a fɔ k'u bɛna nin jɛkulu ɲɔgɔnna sigi u ka jamana kɔnɔ baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na togodaw ani marabolo kibaruyaw an b'o daminɛ ni sankaw fɛ yen ye san denmisɛn dɔw y'u bolo don u jufa kɔnɔ ka se ka min ye panneau solaire k'o ta k'o di sankaw ma u bɛ se ka baara kɛ n'o ye cogo min an ka maa min bɛ sankaw fɛ yen n'o ye an baarakɛɲɔgɔn ye Aba Ture radio centre directeur ale ni san maire Félicité Jara olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ min bɔr'o kɔnɔ an ka jɛ ka o lamɛn. An balima radio Jani lamɛnbaaw bi centre ni karante la an nana san dɔgɔtɔrɔso la ka na plaque solaire n'o ye panneau solaire ye an ka sangaden dɔ ye hun kan ye o kama a ɲɛmɔgɔya ani labɛnw taara k'u di an ka madame le maire ma. An bɛna ɲininkali sɛmɛ an ka madame le maire la nisɔndiya min b'a a fɛ sɔgɔmada in na k'a fɔ Jani lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ ani sankaw min tulo b'an na Jani kan madame le maire ani ɲɔgɔn. Donc vraiment tun bɛ an ka kit solaire min installé la CSF la o kuma bɔli kɛ donc vraiment an bɛ an ka dɛmɛbajɛkulu fo min ye femme et développement ye FEDE donc directrice exécutive yɛrɛ ye sanka ye min ye madame Mariko Korotumu Pera an ka foli b'a ye an ka foli bi a ka équipe bɛɛ ye FEDE baarakɛla bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnma min a ka représentant min tun b'an fɛ yan an ka foli b'a ye kosɛbɛ donc an ye nin laɲini nin kɛ sankaw ye nin laɲini kɛ a mɛnna parce que n'an ye jateminɛ kɛ san cercle kɔnɔ CSREF kelen de bɛ yen o CSREF kelen min b'an bolo ni degun nana wajibi don an sangadi damaw wajibi don anw ye ɲɛmɔgɔw ye wajibi don population an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka fara an ka santé baarakɛlaw kan pour que ka se ka fɛlɛ ɲini a la donc an ye laɲini kɛ ka laɲini kɛ partenaires yɔrɔ la ka laɲini kɛ jamana yɛrɛ yɔrɔ la ka laɲini kɛ an ka sangaw yɔrɔ la ressortissants m'olu bɛ bɔ san donc ala ye ka mɔgɔ min ɲɛsin an ma bi o ye ONG Femme et Développement ye ONG Femme et Développement ti dɔwɛrɛ ye mairie yɛrɛ ka partenaire de don parce que a bɛ baara kɛ san commune kɔnɔ ka baara kɛ san cercle kɔnɔ ka baara kɛ san région kɔnɔ fɛn o fɛn bɛ se ka na ni yiriwali ye fɛn o fɛn bɛ se ka dun ka fa sabati fɛn bɛ se ka kɛnɛya sabati ka kalanko sabati donc u bɛ baara kɛ ka ɲɛsin nin bolofara ninnu caman ma donc a bolofara bɛɛ tɛ se ka fɔ même VBG o n'a ɲɔgɔnna la violence basée sur le genre ani fɛn o fɛn bɛ muso lafiya muso ka se ka baara sɔrɔ développement d'activité génératrice de revenus u ka baara bɛ kɛ ka ɲɛsin nin n'a ɲɔgɔnnaw ma waati yɛlɛmɛ kɔlɔlɔw u ka baara bɛ kɛ ka ɲɛsin nin n'a ɲɔgɔnnaw bɛɛ ma donc an ye laɲini kɛ u fɛ u ko ko ni ala sɔnna ma an k'u kɔnɔ donc u ye jaabi sigi an ma ka mɔgɔ bila ka na lajɛ unité gɛlɛnmanw ye yɔrɔ minnu ye an mago bɛ courant na yɔrɔ min tɛ CSREF kɔnɔ ka na an dɛmɛ ka kiti installer unité pratiquement unité caman na donc urgence b'o la bloc opératoire b'o la morgue b'a la ani furaw bɛ bila yɔrɔ min na ka conserver donc furaw la n'a ma conserver a bɛ tiɲɛ o donc a bɛ kɛ wari lafilili i b'a alisa togodaw ni sigidaw ni marabolo kibaruya kɔnɔna na korokaw fɛ yen min ye sɛnɛkɛlaw tɔgɔlatɔn ale baaraw sigili ko bɛɛ lajɛlen kɛra koro bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Sumayila Gindo ye k'u b'u bolo ɲɛsin ale ma ale ka kɛ u ka cɛbɔ ye ni don nataw la min ye koro sigida kɔni kɔnɔna na sa sɛnɛkɛla bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaaya o dira ale ma
kulungu meri no obe bankas karabalo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya jalasagoukaw fɛ yen olu ye ɲɛfɔli kɛ u ka mara kɛcogo la sa san 2025 musaka min sɔrɔla u y'a yira sa k'o kɛra sefa wari miliyɔn 143 ye u ye min dun musakaw la ka baaraw kɛ n'o ye o ye miliyɔn 118 ye maa minnu nana kɛnɛ kan sa olu y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔmasegi baara in ka ɲi kosɛbɛ nka a ka di olu ye u yɛrɛ ka u yɛrɛ ye ko in kɔnɔna na meri a ye baara minnu fɔ olu ye tiɲɛ ye nka min ye baara min bɛ se ka togoda nafa olu fana bɛ fɛ u sen ka ye o la EID labɛnw bɛ senna tumutukaw fɛ siɲɛ 30nan in ale baara hukumu kɔnɔna na sa tumutukaw bɛ ka ɲɛfɔli kɛ u ka dugudenw ye yaasa cogoya min na u bɛ se ka n'u ka sɛbɛnw bila san tɛmɛnen ta la sa n'o ye sanko ta ye maa 12 n'o ye sɛbɛn 12 ye o de bɔra tumutukaw fɛ yen a ɲininen don tumutukaw fɛ sa ni maa b'a fɛ k'i ka t'i ka sɛbɛn kɔni da EID k'a ka se ka se EID kɛnɛ kan u ka bolofara bɛ tumutu ale bɛ kabara sira la SOMAGEP o masuruna na min ye sɛbɛnw ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bila yanni EID yɛrɛ cɛ Douanza marabolo ɲɛmaw ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin mototigiw ma motobatigiw ale ni maa minnu bɛ yen bi ni katakatani bɛ olu bolo kɔni baara min fɔra u bɛ se k'a labato cogo min na min ye fɛɛrɛ ɲɛ sa u y'a yira sa k'a fɔ k'u bɛna ɲɛfɔli kɛ yaasa dugudenw bɛ se k'a faamuya cogo min na u kan k'a dɔn baara kan ka kɛ cogo min na Gawokaw fɛ yen maa dɔw kun minɛna dɔgɔkun tɛmɛnen Kaji Guzure ale marabolo kɔnɔna na kunungo a yira sa k'a fɔ ko muso minnu kɔni b'a la ani denmisɛnw u y'olu labila pewu ka n'o fili gitɔrɔnda la muso ninnu kɔni y'a yira sa ko bin kɛra olu kan u ka gɛlɛyaw u ka waati min na u kun minɛnen don ni maa ninnu bolo u y'a yira sa n'u ye furakɛli o ka se ka ɲɛsin u ma Gawo burufeerelaw olu fana ye welewelemada kɛ sa ko fɛɛrɛ ka sigi sen kan u bɛ se ka taji sɔrɔ cogo min n'o tɛ bi in na olu kɔni ka taji ko a gɛlɛyalen don o bɛna n'a to buru dilanni bɛna gɛlɛya ni taji n'u m'a sɔrɔ i n'a fɔ u b'a laɲini cogo min na a baara bɛ gɛlɛya Énergie du Mali ale ka communiqué bi yan to k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka sa baara minnu bɛ senna n'o ye courant donni ye ka bɔ Bamakɔ kɔkan na ka don Bamakɔ kɔnɔna na o baara hukumu kɔnɔna na sa gɛlɛya bɛna kɛ baara la bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 9 na ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 12 ma kin minnu bɛ yen n'olu ka kurantigɛ bɛna kɛ ni kurantigɛ bɛna kɛ o kin kɔnɔna na sa o ye ACI boku min ye Ɲɔmiranbugukaw olu fɛ yen Tomikɔrɔbugu Bajala ani Amdala ye ko wa ko kuran bɛ se ka na yanni waati fɔlen cɛ n'o ye nɛgɛ kanɲɛ 12 ye sɛbɛn bɔra maa min yɔrɔ o y'u ka secrétaire général ye ko bɛ hakɛto ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ n'o ye madame Kan Aramatu Kamisogo ye an ka foli bɛ a ye EDM ale kɔnɔna na nin ye a dɔgɔkun 2 ye sa min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kan ka sigi sen kan maliden minnu bɛ kɔ kan olu bɛ se cogo min na ka se ka na baara kɛ ka baara sigi sen kan ani u yɛrɛ ka jɛrɛ jɛkulu kɛnɛ ka sigi sen kan baaraba in sa yanni a ɲɛbila baaraw a ka sigi sen kan a labɛnw bɛ sen na sabula juillet kalo in kɔnɔna don tile 16 ni tile 18 baara in kan ka kɛ Bamako yɛrɛ kɔnɔna na yan maa bɛ yen k'i bɛ kɔ kan n'i b'a fɛ i sen ka ye nasa ni ye tunkarange ye walima maliden minnu bɛ kɔ kan ni olu kɔni bɛ se ka fɛ ka yiriwali baaraw kɛ olu ka kɛnɛ don min ye kunungo barosigi senfɛ sa ɲɛfɔli kɛra Jean Dumbuya ale kun bɛ kɛnɛ kan ka taa se Mahamadu Sise ma ani ni Abibu Sila ni ale maliden minnu bɛ kɔ kan olu ka ɲɛmaaba ye Keba Jalo ale ye kuma di olu ma. Bi forum a nacogo ɲana kosɛbɛ parce que n'i y'a ye k'an ka taa o don ta yɔrɔ la kunun ta de ɲana min kɛra salon ka tɛmɛ o kɛra fɛn ɲumanba de o de y'a to bi laɲini kɛra minisiri fɛ forum filanan ka sigi sen kan na an b'a ɲini Mali tunkaranke bɛɛ lajɛlen fɛ entrepreneur fara fɛn o fɛn bɛ kɔfɛ a ye na investi aw faso la o de ɲɔgɔn tɛ ka foli kɛ ka ɲɛsin an ka marabagaw ma olu min ye nin hakilina ta ka tunkarankew sɛgɛrɛ comme an b'a fɔ an ka kuma la ka kɔrɔ tunkarankew Mali ɲɛnafin b'u la u ni Mali yɔrɔ ka jan Mali kanu b'u la wa ka d'u ye fana ka Mali jɔ ka jɔyɔrɔba jɔ o la ka jɔyɔrɔba k'o la donc du coup ni lajɛrɛ ninnu kɛra k'a fɔ k'u bɛ fɛ maliyɛn minnu bɛ kɔ kan ani minnu bɛ kɔ kan olu ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ka se ka bɛnkanw sɔrɔ ka se ka fɛɛrɛw tigɛ pour que wari min bɛ bɔ kɔ kan minisiri y'a wari hakɛ fa wari hakɛ ka ca kosɛbɛ o kana kɛ dun ta dɔrɔn ye mais u k'a don baaraw la baara minnu fana bɛna se ka sɔrɔ yiriwa donc n'a bɛ fɔ o ma ko investissement productif donc en ce sens an b'u fo k'u waleɲuman don hakilina in tali la hakilina in yɛrɛ fana k'a fɔ k'a fɔ fɛn ɲuman de don parce que an yɛrɛ da donna kuma la n y'a fɔ n ka kuma la salle kɔnɔna la minisiri y'an don commission nationale la ko an hakilina ye mun ye an minnu ye tunkarankew ye an minnu ye jɛkulu ye minnu bɛ tunkarankew fara ɲɔgɔn kan an hakilina ye jumɛn pour que baara in ka se ka kɛ
an sagona ye baara in ka se ka kɛ jamana kɔnɔdenw fana sagona ye ministre ye kuma dɔ fɔ français kan na tout à l'heure ko ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka na sisan ka cakɛda u bɛ usine dayɛlɛ yanfɔli la i k'a fɔ ale ka département ɲɛna olu bɛ fɛɛrɛ tigɛ solution de bɛ bila sen kan pour que o baara kɛli ka nɔgɔya o ye nafa fɔlɔ-fɔlɔ ye mɔgɔ min bɛ fɛ fana k'a essayer k'a fɔ k'i bɛna na dugukolo de san ka baara k'a kan je pense que mɔgɔ bɛ sɔrɔ kɛnɛ kan minnu b'o kuma nɔgɔya mɔgɔ min bɛ fɛ ka na fana k'i bɛ fɛ ka na sojɔw de kɛ donc hamina fɛn fɛn b'an na je pense que nin y'a hamina fɔyɔrɔ ye gɛlɛya fɛn fɛn b'an kan mɔgɔw kumana en ligne i y'a ye minnu kumana ka bɔ New York minnu kumana Gabon u bɛɛ y'u haminataw dɔ fɔ donc nin lajɛrɛ nafa fɔlɔ ye fɔlɔ o haminakow kana fɔ jaabi ka se ka sɔrɔ o la o ye kelen ye filanan ye mun ye a bɛ fɔ ma ko feuille de route ni lajɛrɛ kɛra ok kuma minnu fɔra kɔnɔna la jɔn de bɛ n'olu kumaw lakɔlɔsi n'olu lawaleyara nin y'a tako filanan ye tako fɔlɔ kelen salon o kɔfɛ anw yɛrɛ ye baara kɛ n'a bɛ fɔ ma Diaspora Impact Days donc an ye appel lancé k'a fɔ an bɛ fɛ ka sifinnakaw ni kɛn yɛrɛ baarakɛda bolo an bɛ fɛ ka dɛmɛ dɔw ma donc mɔgɔ 300 mɔgɔ 370 olu de y'u ka demande don mais mɔgɔ 20 taara o mɔgɔ 20 an ye mɔgɔ labɔ kɔfɛ ka na n'a bɛ fɔ ma investisseurs ka na u ni sifinnaka minnu ni kɛn yɛrɛ baarakɛda bolo ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ni bɛnkan sɔnna olu bɛna se ka wari don u ka société la donc o ye ni lajɛrɛ nafa ba dɔ fana ye donc a nafa ka ca a bɛ dépend bɛɛ ka haminako ye mun ye i bɛna n'o haminako de i bɛna se ka jaabi sɔrɔ a don ou bien tagalen ɲɛfɛ a ye nin forum créer pour que ka jira an na an filɛ ka minnu kɛ wali jamanaw la an bɛ se k'o kɛ anw fɛ ni maa ma ni sera k'i ka nafolo nati fo i bara a ka ca ala fɛ ko o nafolo kɔni sauvera parce que mɔgɔ tɛ se k'i ka jamana falen a mana kɛ togo togo a bɛ comme ni yɛrɛ i ye yiriden fili ji kɔnɔ a tɛ se ka yɛlɛma ka kɛ bama ye donc an fɛ ye anw fɛ de non seulement o b'an sécuriser mais an ka engagement fana ye min ye en tant que citoyen an bɛɛ bɛ ala deli ka jamana dɛmɛ parce que vraiment jamana dun n'i b'a dɛmɛ ni nafolo b'i bolo comme a fɔra togoya min na n'an sera ka usine fɛn kɛ ka investissement kɛ bɛɛ b'a yɛrɛ ye bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ a la donc an bɛ nafolo caman min ci a fɔra miliyari 1000 n'an b'o ci ka ci an ka mɔgɔw ma o bɛ kɛ dépenses ni fɛn famille ka dépenses mais n'an sera k'o orienter ka taa secteur minnu a bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ comment vous appelez ça ka yɛlɛma ka kɛ fɛn nafama ye non seulement an bɛ se ka continuer k'o somɔgɔw dɛmɛ mais o nafolo bɛ to a nɔ na sinon a nafolo yɛrɛ bɛ wolo nafolo wɛrɛ la pour que au lieu que a bɛ dun n'a dunna an dun hadamaden a mana kɛ togo togo n'i ma sa i bɛ kɔrɔbaya bon nin bɛ labɛn donc forum kɔrɔ ye d'investissement kɔrɔ ye a ye na aw ka jamana dilan non seulement o ye an ka devoir ye et puis ensuite aussi a y'aw ka nafolo sécuriser. n'an bɔra ye fala ye an bɛ taa min ye palais des pionniers kɔnɔna na janigilakaw olu fɛ yen an tɔgɔma n'o ye ministre Abdul Kasim Ibrahim Fɔnba ye ale ni a ka ministreso bolofara min bɛ yen n'o ɲɛsinnen don farikolo ɲɛnajɛkɛlaw olu ka banaw furakɛli ma n'o ye santé médecine ye olu ye baro sigi kɛ sa ka se ka ɲɛfɔli kɛ sifinnakaw ye kɔlɔlɔ min bɛ drogue ko la a n'a ɲɔgɔnnaw la ka kuma di u yɛrɛ ma baro sigi in kɛnɛ ka sa min ye ministreso yɛrɛ baarakɛbolo bɛɛ lajɛlen nana sabula nin b'an bɛɛ ka so an ka wuli k'an jɔ k'an cɛsiri min ye Lala Minti ye n'o ye docteur ye ale n'a ka baarakɛlaw ka fara ministreso baarakɛla tɔw bɛɛ lajɛlen kan ministre yɛrɛ nana kɛnɛ kan ko nin ko in nin ye ko ye ko min kan ka kɛ bɛɛ lajɛlen kunkanko ye tiɲɛ don min ye olu ka baarakɛyɔrɔ n'o o ye médecine sport ye olu ka baara don nka a ka kan bɛɛ lajɛlen ka u dɛmɛ kunnafonidi la bɛɛ lajɛlen ka denmisɛnninw ladɔnniya sifin minnu bɛ yen bi n'olu kɛlen don lasigidenw ye nin ko in kɔnɔna na sa ka se ka nin ko in kɛlɛ kɛ u fana ka wuli ka jɔ kɛ sa k'u bolo di ɲɔgɔn ma bangebaaw olu fana wulila kɛnɛ kan sabula bi drogue a bɛ k'an so suwa kosɛbɛ fɛɛrɛ minnu bɛ se ka sɔrɔ a la ani bilasiralikan minnu bɛ yen dɔgɔtɔrɔw bɛ se ka baara minnu fana sigi sen kan sabula dɔw bɛ yen olu ko k'olu denw bɛ ka bere ta u kama han o mana bɔ a la a bana yɛrɛ bɛ se ka furakɛ cogo di ka kunbɛn ka bɔ denmisɛnnin jolikisɛ la u y'olu fana fɛɛrɛw fɛ nka yan'a ka so ma bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ ye baara in ale sigira o hukumu kɔnɔna na furancɛla fanga maaw u bɛ ɲɛfɔli la kɛrɛnkɛrɛnnenya la président ale ka san 5 baara hukumu kɔnɔna na o la kunungo ministre min bɛ an ka jamana kɛnɛya ko kunna min bɛ fana n'o bɛ bɛn ni kɛlɛya kunna ka taa se diinɛ ni batoko ma olu y'u ka kimɛli baaraw kɛ kunungo ka ɲɛfɔli kɛ min ye Asa Bajalo ye
dɔgɔtɔrɔso minnu bɛ ka jɔ dɔgɔtɔrɔso minnu sigira sen kan scanner minnu baara bɛ ka kɛ ani fɛɛrɛ minnu sigilen bɛ bi an ka jamana kɔnɔ ale y'i da don o la a ko n'o y'a sɔrɔ sa baara ninnu bɛ ka kɛ kɛnɛ kan min ye dɔgɔtɔrɔsow fana caman ye olu yɛlɛmaliko fana bɛna sigi sen kan fɛɛrɛ ni musaka minnu fana tara ka maaw dɛmɛ ko ta nasira fɛ o fana bɛ sen na minisiri min bɛ diinɛ ni bato kunna n'o ye Dr Mahamadu Kone ye a ko ko olu kɔni bɛ se ka fɔ tare sabula nin waati na diinɛ ni bato minisiriso ale ka wulikajɔw baaraw kɛra sira minnu fɛ bɛn ni kelenya baaraw cɛfɔ ni kan bɛ ka alimamuw k'olu bila u ka taa kalan kɛ Marokokaw fɛ yen a y'i da don o bɛɛ la a ko min ye hiji fana ye nin y'a san damadɔ ye hiji baaraw bɛ ka kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na yɛlɛma mun donna a la a kɛra baara ye bi baara min bɛ daminɛ san kuru kara Mahamadu Kone ale y'o fɔ minisiri Wage ale ta bolila mun kan bɛn ni kelenya baara minnu bɛ ka sigi sen kan ale kɔni ta kɛlen don sanjikɔrɔ baara ye sabula wulikajɔ ni cɛsiri caman bɛ kɛ ale fɛ a caman bɛ yen maaw tɛ se ka olu faamu ka olu ye maa minnu bɛ bɛn ni kelenya hukumu kɔnɔna na sa DDR min kan ka sigi sen kan cɛfɔ ni kaama min kan ka sigi sen kan min ye donsolakaw ye olu jɔyɔrɔ ko kɛlɛdagaw kɔnɔna na ka taa se dugudenw ka hakilisigi ni basigi ma kabilaw bɛ se ka bɛn cogo min ani ale yɛrɛ wulikajɔ min kɛ Tɔnbɔkutukaw fɛ yen ka fɛɛrɛ kɛnɛ minnu fana sigi bɛn ni kelenya sinsin na an ka jamana kɔnɔ a y'i da don nin bɛɛ lajɛlen na nin y'o minisiri saba olu ka kuma ye fala y'an bɛ te fan fɛ a bɛ sɔrɔ ka na min ye an ka jamana kɔkan kibaruyaw la k'olu di maaw ma. Funteni ani kurantigɛ ka fura sɔrɔ o la a fɔ Emicom SRL yaasa i ka se k'i yɛrɛ tɔgɔ la kuran sɔrɔ i bolo su ni tile Emicom SRL nalen n'o ka na wasa kɛ kiti min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ éclairage la o b'u bolo ventilateur ta b'u bolo téléphone ni arajo ka taa fara min ye batterie lithium kan min tɛ ban fewu su tile kara min ye ka taa minɛn ninnu sigi fɛ yen o baarakɛlaw fana b'u bolo sɔngɔ o damatɛmɛ jalen no fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ min ye yɛrɛ tɔgɔla kuran ye su ni tile kuru kara a fɔ Emicom SRL n'i b'a fɛ k'u sɔrɔ sa nɛgɛjuru sira 84 63 95 ani 5 ani 30 i bɛ se k'o dasi Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛ yen fana u jabalaba Bakɔ Jikɔrɔ ni Bamakɔ kɔnɔna na bureau bɛ u bolo Kucalakaw fɛ yen Segu Sikaso min ye Kulukoro ye Kayi Nɔnsɔnbugu ani Mali fantan naani a fɔ Emicom SRL. Nigerikaw fɛ yen maa 16 olu de welela ko sabula cɛw ni cɛw ka jɛ musow ni musow ka jɛ ko u minɛna o baara la sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ sa maa kofɔlen ninnu u bɛna ɲangi sabula Niger y'a yira sa ko maa mana minɛ o la ale ka jamana kɔnɔ na san 5 ka taa se san 10 kasoba i b'o kɛ sefa wari miliyɔn 10,100,000 i b'o fana sara ka di jamana ɲɛmaaw ma u y'a yira sa ko ni maa kofɔlen ninnu kɔnɔ na sa ɲɛmaabaw b'a a la douane ka taa se polisi ma ani wolomasiri tabaa dɔw ko olu yɛrɛ la ani duguden gansaw ko sɛgɛsɛgɛli a bolo dara olu bɛɛ lajɛlen de kan Konakirikaw fɛ u ka premier ministre kɔrɔ n'o ye Ibrahima Kasori Fofana ye a yɛrɛ sa ka fɔ ko ale kɔni ɲangina u ka cour d'appel fɛ san 3 ka taa se san 3 ni kalo 9 tile kaso datugulen ko ale bilar'o la ko sabula a ye jamana nafolo ta k'o k'a ta ye k'a sɔrɔ bingali o sira kun don ka min ye Alpha Condé to fanga la Nigeriakaw fɛ jɛkulu minnu wulilen k'u jɔ sa maanifin feereliko u bɛ se ka ban cogo min u ko ko bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma Nigeria dugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka marabolo min bɛ yen n'o ye Edokaw fɛ ye jamana ale worodugu yan fan fɛ ko yen ta ka jugu kosɛbɛ ko ni bɛɛ sera k'i bolo di ɲɔgɔn ma min ye baara in ye a bɛ se ka kunbɛn Algériens olu kun taara kalata la kunungo kalata min y'a to sa u y'u ka wasabulon kɔni kurakuraya a yɛrɛ sa ka fɔ ko ni kalata in kɔni bɛ ka kɛ sabula maa caman y'a yɛrɛ sa ka fɔ ko maaw tɛna o sen bɔ o kɔrɔ sabula maa miliyɔn 25 o de kun welelen don ka taa kalata in ale la Afrique du Sud jamanakuntigi n'o o ye Cyril Ramaphosa ye ale sera kunungo RD Congokaw fɛ yen ka taa ni dɛmɛ ye dɛmɛ min yaasa u bɛ se ka kɛ sa ka Ebola kunbɛli baara kɛ Kongokaw fɛ yen ale taara o baara la CPI ale ni AES ko min ye cour pénal maaw ye u y'u ka jɔrɔna yira ka kɛ ni AES jamanaw olu bɔlen u ka jɛkulu kɔnɔna na k'a yira sa ko sɛbɛn min b'u bolo bi n'u bɛ ka baara kɛ ni o ye ko kɔlɔlɔntan tɛ sabula olu tun ye kiiri di baara dɔw daminɛ nka n'a ma ɲɛ min kɔ u n'a maaw lasegin ka sɛbɛnw lasegin ka sɛgɛsɛgɛliw bila jamana ninnu yɛrɛ ka bolo kan halisa kiiriko ta nasira la sa Farajalakaw ka kiriyatɔnba ale tɔgɔ la a kiiriso n'o ye cour Union Européenne ye a y'a yira kunungo ko min ye Google ye a ye weleli min k'ale fɛ k'a tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ min ye dollar wari miliyari euro wari miliyari 4
ko aka o sara nyangini min taraka daga berjikaw fe samba flan tan segi ka yira saka fo mi ye google ye aye damatemenge uluka bololo sara fe tonongantono ayo nyini ni kejugu ke o nyangini min gera taraka dama daraka daga saka ka o musaka ulu sara kena gota na sara fe farafina jagulu munu me ani jengono jagulu munu me ulu farale nyanga saw ya yira saka fo ko demisani fe bangena samba fla ani koronto wati ko aka lajɛ olu ka cigarette min o ka kɔn ko yaasa min ye cigarette min kɔlɔlɔ ni cigarette min bana min bɛ bi olu bɛ se ka kisi a ma cogo min na sɛbɛn in kɔni ko a bɛ ka fa seri min ye jamana minnu mana sɔn n'u nana o bolo bila sɛbɛn in na baara a bɛ se ka kɛ o cogoya la cogo min na n'an bɔr'o la sa farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw la an b'a yira sa k'a fɔ ko min ye coupe du monde kɔni ye ale de kɛlen don maaw bɛɛ lajɛlen ɲɛjɔyɔrɔ ye bi kununko ndulatanw ani kunasiniko taw an bɛ se k'a fɔ senegalikaw ka jamana kɔni kɔnɔna na wuli ka jɔ kɛlen don sa ko ka dege karamɔgɔ ko k'ale gɛn ka bɔ yen pewu n'o ye Pape Thiaw ye Pape Thiaw ko coupe d'Afrique la n'o y'a sɔrɔ a ye baara kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ a ka yetaw ɲɛna ko min ye coupe du monde kɔnɔna k'a ka ko ma se ka ɲɛ kununko ndulataw na sa Espagne ale ye 3-0 kɛ Autriche la min ye Espagnol ka togo équipe tɔgɔ n'o ye Uruguay ye ko ale kɔni ye Autriche kɔni ka ko bɛɛ lajɛlen ba Miguel Ozarabal ale kɔni ye coli dasi siɲɛ 2 36 waati Pedro Porro ale nana min ye Espagne ka coli sabanan o kɛ 66 o kɔnɔna na Espagne kabini ndulata in daminɛna coupe du monde maa si ma ale ka coli dasi fɔlɔ Portugal ale ni Croatie tun bɛ ɲɔgɔn na o ko kɔni tora sa Portugal taara 2-1 Torontokaw fɛ Canada min ye Ivan Perisic ye ale kɔni tun ye coli dasi sanga 54 kɔnɔna na Cristiano Ronaldo nana jibɔ ngɔyin na n'o ye penalty ye sanga 68 Gonzalo Ramos ale nana ka na min ye bolo bɔ Kurasiw kan na sanga 94 na faranga o kɔnɔna na Suisse ale fana ye Algérie dasi 2-1 2-0 min ye Algérie kɔni sa nin ye ale fana ka coupe d'Afrique coupe du monde ko o bannen ye nin ye kɛrɛfɛbaa b'u la sa ko kununko ndulatan na min ye VAR ye ko VAR ye baaraba de kɛ kununko ndulatan na nka baara min don a taara Kuratiw olu juguya la sabula Kuratiw y'a yira sa k'a fɔ ko VAR taara lajɛ siɲɛ 4 a yirala k'a fɔ k'olu bɛ hors-jeu la siɲɛ 4 na bi 3 tun bɛ olu y'o don o tun b'a to olu kɔni tun bɛ se ka ninnu bati ko nka ko a hors-jeu dɔw tɛ hors-jeu dɛ Kuratiw ka kuma don olu kɔni bolo a hors-jeu dɔw tɛ hors-jeu sabula min ye o ye o tun b'a to pewu olu kun ka nin ko in bɛɛ lajɛlen ban nka ko arbitrage o de y'a kɛ Ronaldo n'o ye Cristiano Ronaldo ye san 41 ale kɔni ye coli mun dasi ale ni kununko Kurasi ka ndulatan na o b'a yira sa k'a fɔ ko coupe du monde kɔni kɔnɔna na sa nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ka kɛ maa ye tiko 1 fiyeku la maa min si bɛ san 41 na n'o sera ka coli dasi min ye coli kɔlɔsiba Espagne coli kɔlɔsiba Ines Simon ko ale kɔni kɛra coli kɔlɔsiba ye sa min ye Walter Zenga kɔni ka hakɛw bɛɛ lajɛlen bɔ yen pewu coupe du monde hukumu kɔnɔna na sabula a ye sanga 519 de kɛ coli ma se ka don a la wa a ma coli den kelen ta kabini coupe du monde yɛrɛ daminɛna maa si ma coli dasi Espagne kun fɔlɔ maa minnu bɛ yen n'olu kan ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ yɛrɛ la pewu coupe du monde mana ban pewu olu maaw Luka Modric b'a la san 40 min ye Ivan Perisic san 37 Riyad Mahrez Algérikaw fɛ ale ni Cristiano Ronaldo ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni tɛna se ka na coupe du monde wɛrɛ kɛnɛ kan k'a sababuya kɛ u si sanga ye ani u yɛrɛ ye ndulata minnu kɛ ɲinan o b'a yira sa k'a fɔ ko u sen kɔni tɛ ngolo fa jamana minnu bɛ yen n'olu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ 8e de finale kɛnɛ kan sa Canada ni Maroc olu bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ kalo tile 4 o kalo tile 4 kelen France ni Paraguay bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kalo tile 5 Brésil ni Norvège bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o tile 5 kelen Mexique ni Angleterre bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ États-Unis ni Belgique min ye Portugal ale ni Espagne olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kalo tile 6 ni maa min sera Colombie ni Ghana na o ni Suisse na ɲɔgɔn sɔrɔ ndulatan tɔw bɛɛ lajɛlen bi ta an bɛ se k'a fɔ ndulatan 3 fana bɛ yen bi ni Ala sɔnna ma min ye nɛgɛ kanɲɛ 20 waati Egypte ale ni Australie olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Cap Vert ale ni o ye fajiri ye dɛ nɛgɛ kanɲɛ fu Cap Vert ni Argentine olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o ye nɛgɛ kanɲɛ fu waati ye min ye Colombie ani Ghana o fana bɛ taa o fana kɔfɛ tuguni ko anw garisɛgɛ ka bon nin ko in na tugun kabini équipe 9 an dɔ ma to 2 ye sa saba ninnu 3
ne bɛ to ka ɲinɛ Cap Vert kɔ don ne to comme ne tɛ Cap Vert jate an dɔ ye kuma caman ne bɛ ɲinɛ Cap Vert kɔ Falaye an b'an ka baabu kuncɛ ni min ye o man di an ka seko ni dɔnko ngaraba dɔ filalakaw fɛ yen ale fana y'i da maa min don n'i ye a ye i b'a miiri k'a fɔ ko alipulali don ka bɔ min ye senegalikaw fɛ yen walima i b'a kɛ kameruniw ka fila ye Falaye Mali Burkina Niger Nigeria ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen na Bindi Kole ka taa se Gaundere ma ni maa kofɔlen Sudu Babaka don o ye maa jumɛn sa Dinda Sare ala ye ale ka kalifa minɛ ala Falaye fila dɔnkilidala ŋanaba seko ni dɔnko matarafaba maa min don sa ale yɛrɛ ye bonni kɛ kɔna ni duwanza ninnu ni koriyanzew ninnu bɛɛ lajɛlen a ye fɔli kɛ yen Bore Sarafere ka taa se Gimbala ninnu bɛɛ lajɛlen ma ni kɔni ko Dinda Sare olu b'a dɔn kunungo ala y'a ka kalifa minɛ ala ka Bamako hôpital du Mali a kalo tile 2 an bɛ dugawu kɛ sa min ye Dinda Sare ala k'a dayɔrɔ sumaya Falaye a bɛ se ngɔninfɔ la a bɛ se dɔnkilida la a bɛ maana dɔn a bɛ ko dɔn a bɛ ko kɔrɔ dɔn wa ni Ali Farika ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ dɔ kan Ɲafunge o don fɔli kɛra dɛ parce que Ali ko don ko fo a ka ngɔninkan de bɔ ni a ka gitari ye Dinda Sare fana ko f'ale fana ka gitari mankan de bɔ n'a ka ngɔni ye Sogo fɔla cɛni fitinin dɔ bɛ yen ko Adama o fana tun b'a kɛnɛ ka Falaye nin don maaw nisɔndiyara kosɛbɛ dɛ seko ni dɔnko Falaye n'an ka jamana mɔgɔw y'a dɔn don o don u bɛ pétrole ɲini dabila u bɛ sanu ɲini dabila walayi ninnu ala k'u dayɔrɔ sumaya sɔgɔmada in na ta an b'o bila yan k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa ko ala ka juma timɛ ko ɲuman d'an ma an na jara Falaye Keyita Kasim Traoré anw de ye bi sɔgɔmada in na ta yira la a k'an bɛn waati wɛrɛ. Bolimafɛn sen filaw ka taa se a sen sabaw ma ni o bɛ tali kɛ moto ani katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw la olu bolili k'a sɔrɔ bugunatigɛ sɛbɛn foyi tɛ o la ni a bɛ wele ko plaque d'immatriculation kɔlɔlɔba de bɛ o la jamanadenw kan ani forobakana kan o de la minisiri min bɛ an ka jamana siraba taa ka segin kow ani minɛnkow bɛɛ lajɛlen kunna madame Danbele Maduna Sisɔgɔ a ko k'a bɛ wele bila moto sen filatigiw sen sabatigiw ani katakatanitigiw ma aw minnu bɛ yen n'i k'a dɔn k'a fɔ aw ka bolimafɛn ninnu ma bugunatigɛ ni a bɛ wele ko numéro d'immatriculation o ma sigi a kan aw ka fɛɛrɛ kɛ ni ka aw ka sɛbɛnkow bila sen ka joona yaasa ka se k'aw ka bolimafɛnw ka olu bugunatigɛ kɛ o baara ninnu bɛna daminɛ ntɛnɛndon juin kalo tile 15 san 2026 yaasa o baaraw ka sira sɔrɔ minisiriso a ka cakɛda ɲɛmɔgɔyasoba min bɛ ni o ɲɛsinnen bɛ siraba taa ka segin kow ma ni a bɛ wele ko direction générale des transports ale ni a bolofara minnu bɛ marabolow ni sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u kɛmɛ ni ka fɛɛrɛw bɛɛ sigi sen kan mun kosɔn ka se ka ninnu baara ninnu daminɛ k'u kɛ ka se u dan na sabula bolimafɛn sen fila ani sen saba ka taa se katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma minnu bɛ ni u ma bugunatigɛ fiyewu olu bolili bɛna kɔn Mali siraba bɛɛ lajɛlen kan wa maa tɛna bɔ maa la maa minnu bɛ ni olu bɛna i k'a dɔn u tulo gɛlɛya ka ni sariya ninnu sɔsɔ ɲangili bere bɛ ka u makɔnɔ k'a daminɛ CFA wari dɔrɔmɛ 200 la min sarali ye wajibi ye i jɔyɔrɔ la nɛgɛjuru sira fɛ o fana kɔfɛ jamana ɲangili sariya ni a bɛ wele ko code pénal la o kɛmɛ ni ka kalo 3 kaso ka o yanga ka bila ka ni maaw makɔnɔ ani fo ka taa se alamani ma min dagosi bɛ taa CFA wari 24,000 na ni alamani ninnu bɛɛ lajɛlen saralen kɔfɛ i ka bolimafɛn a bɛ minɛ i la ni k'a lasago jamana fɛ fo ka taa fɔ i y'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dafa waati min na a bɛ sɔrɔ ka segin i taya la minisiri min bɛ jamana siraba taa ka segin kow olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kunna a ko k'a dan bɛ aw ka faamuyaliko ɲuman a n'aw ka faso kanu na